Décret portant nomination du Premier ministre. Le président du Conseil national pour la... Nigerkaw be Ali Mahaman Lamine Zein don kosɛbɛ kabini cɛ in sigiliko fɔra kunun sufɛ jama ma gɛlɛya foyi don a la bɔlɔlɔ sanfɛ caman ye u ka nisɔndiya de yira kamasɔrɔ ko Lamine Zein kɛra Niger wari koɲa minisiri ye ministre de l'économie et des finances ka tɛmɛ Mahamadou Tanja ka fanga wagati k'a ta san 2002 fo ka taga se san 2009 ma 2009 farafina ka waribon Banque africaine de développement BAD a tun bɛ o lasigidenya la ni waati na Tchad yani o jamana in cɛ a ye o kelen kɛ Korowari ani Gabon. Niger ka dɔw ko bi sɔgɔmada in na k'u bɛ ka fɛn caman kɔnɔ cɛ in na n'a fɔ ko ka dun ka fa sabati ani ka yiriwa nati Niger kuranko fanfɛ kɛnɛya fo ka taga se sifinw ka kalanko ma kunnafoni fɛsɛfɛsɛla dɔw ka kuma la ko ni minisiri ɲɛma sungandilen in b'a yira ko CNSP sɔrdasiw ninnu ka fɛɛrɛw b'u bolo o de kama k'u tɛ ka kɔkan jamanaw lamɛn fɔlɔ misalila bi tarata u y'u ban ka farafina tɔnba Union africaine diɲɛ tɔnba Nations Unies ani CEDEAO ka ciden dɔw bisimila laseli sɛbɛn kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko jamanadenw dusu kasilen do fɔlɔ CEDEAO ka ɲɛɲiniw la o kama ko farati do jama kana bɔ ka dunan ninnu ka tagama kungurunin tiɲɛ u bolo k'a ka d'u ye ni maa ninnu bɛ fɛ ka na kuma ɲɔgɔnya la u ni CNSP ka jɛn k'a labɛn ɲɔgɔn fɛ a don ani a wagati ani baara minnu kan ka kɛ a kɔnɔ k'o bɛɛ labɛn ɲɔgɔn fɛ yanni tagama kungurunin don cɛ kunun fana l'Amérikikaw ka koka ɲɛmaa dɔ Victoria Nuland ko a ma se ka General Tchani ye Bazoum fana kɛrɛbɛ tɛ k'a tun nana kuma ɲɔgɔnya de la walasa ka bɛnkan sɔrɔ nka k'a ni Général de brigade Moussa Salawu Barmou de kumana ni o ye sɔrdasiw ka ɲɛmaa kura ye chef d'état-major des armées k'a ma fanga bila ɲa fosi ye maa ninnu kun min ye Bazoum fanfɛla ye a ka politikitɔn PNDS tariya ye laseli kɛ kunu k'u y'a lakɔlɔsi bɔlɔlɔ sanfɛ dɔw bi k'a fɔ ko Bazoum ye a tɛgɛnɔ bila fanga bila sɛbɛn na k'o kuma in ti tiɲɛ ye ko Bazoum ma fanga bila wa ko a tɛna bila nin cogoya in na hali bi farankanw ti ka kɔtigɛ ka taga CNSP yɔrɔ Maradi ni o ye politikitɔn PNDS yɛrɛ ka faba ye musow caman bɔra ka fatiya ta ni ka dɛmɛ yira ka taga sɔrdasiw yɔrɔ nin wagati nata in na Nigerkaw sigilen bɛ ka minisiri ɲamakura ka gouvernement kɔnɔ Mahamoud Kaba Jakite VOA Bambara Niamey Niger. Le positif ne peut s'obtenir dans la facilité. Si peut à Dieu nous vaincrons.